Anso. Anso kono. Bamsa. Somogo. Bashutu. Allah clear da. Amina rabbi. Allah na tabo. Amina. Allah afu. Amina. Allah daros. Amina. Allah gimewo. Amina. Ma e wulila mena re woro ni ma se asunu suro jonaro. E ma do jona or la ne mi la kono. O de ake. Nera kuma wo kumila. O kadi. Awa kadi. O klobila. Ma. Ni ya ne wo ma wo bila. Ferrete. Parce que bois kata bois salima. Faut qu'on a blabila. Avec san caman bɔ sa. Depuis ne ka dɔgɔ. Ka taa wagati la fo kana blabila sa yɛlɛma ma don ko la fo min bɛ ka fara sɛgɛn kan sinon foyi tɛ ka bɔ a la. Ne ni denmisɛnnin caman ye denmisɛnninya kɛ ɲɔgɔn fɛ. Mais bi a bɛɛ ye cogo ka ɲi ni ne bi. Wa n'a a fɛn fɛn donna jama la a bɛ dɔn ko mɔgɔ donna jama la. E dun bɛ ka kɔrɔ ka taa fɛ. Wa ne ye denkɛ kelen. Ma ne ko an bɛna bɔ ni sɛgɛn na wagati jumɛn? Bamsa. Ne bɛna kuma dɔ f'i ye bi. Kana n'a bila i kunna k'i teriw ye cogo ka ɲi ka tɛmɛ i ta kan. Aw ma dan wagati kelen, aw dakanw tɛ kelen. Jɔn tɛ kɛ foyi ye i dakan kɔ. I b'a sɔrɔ nin ye anw dakan de. A kan ka kɛ tan de, o de la a bɛ ka kɛ tan. Mais ma n'a fɔra e ni ne diɲɛ ma don o don an bɛ ka miiri an dayirimɛ la. Mais mɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ miliyɔn ko t'olu si su ɲɛna. An fana ka fisa ni dɔw ye. Halisa fɔ alihamudulilayi kɛnɛya b'an kan. An bɛ si so ɲuman kɔnɔna na. O bɛɛ ye Ala tanu dɔ ye. Mɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ dayɔrɔ yɛrɛ t'olu bolo Bamsa. I mana girin cogo o cogo i tɛ se ka girin ka tɛmɛ Ala kan. N'a ko min bɛ kɛ wagati min na o bɛ kɛ o wagati de. Kana n'i ta i teriw ka jɔyɔrɔ fɛ. Sɛbɛ kɛ i ka dusu ta. N'i ta wagati sera a bɛ na. Kana na perese tɛ foyi nɔgɔya buna hadamaden. N'i kɔrɔtɔra kojugu i bɛ sira jugu cɛ. Ma i ka kuma ye tiɲɛ. A diyara n ye kojugu n y'a faamuya. N bɛ taa nakɔ sɔn fɔlɔ. Awɔ. Ne yɛrɛ bɛ taa bɔ n terimuso Ami fɛ yen. N famana a ma. Awɔ. Chef de grain. Tu avais du trapu. Prince. Voilà, ouais. Quand même. Les idées. Bien, voilà. Tu vois, on va regarder. N'era pas passer à ta graine, on va passer à une offre en blague d'ingénieur. Pas le coup, il y a combien de bourreaux grain. Tu vois, là, ben, tu n'as pas attaqué. Mais comme du Gujara, ma n'a pas de son flot. Il y a d'abord son mara fait net Gujara, n'est pas toi, n'a qu'un son. On est c'est à beau fond en son. Il me sera une demande son tilara pour y amener à ta graine. Tiens, qui demande un son? Au moins, tu es là. Un fait, qu'on a arrêté comme des pompiers, man, a dit, bebo, on la fin, ben, n'est pas de méga dibo, il a un tiens. Ouais, faut pas dire. Non, il va la tout comme ça. Ça n'est pas guerre, on t'a maté sous la boue, on dala, comme on trouve ça là. Il y a bien un aima, donc Nicolas de Robin sur un. La femme, on va arrêter. On va il y a un mot ça.
va. Ahmed, Arabsa. a bɛ cogo di? Aba. Aba. Cɛ ni bɔtɔ min? Ni moto su n bɛ fɛ ka taa gɛrɛn na mais n bɛ bɔ ni fɛn ya yala ye wa. Ba. Taliko yɛrɛ kun bɛ ne bɔnɔ gɛrɛn na o. Oui. Mais komi dugu jɛra, cɛ ni dugu jɛra n bɛ to ka musokɔrɔba ka nakɔ ni fɛnw de sɔn. Yɔrɔ n'o o ma ban sɔn na tagali ma nɔgɔn gɛrɛn na. Vraiment o tiɲɛ. Voilà sinon Prince yɛrɛ kun bɔra yan nɔ. Oui. Bon donc ale fɛnɛ taara gɛrɛn na ale bilala ne. Yɔrɔ. Donc i bɛ se ka taa ni n tilala nakɔ sɔn na wagati min na est ce que n b'aw sɔrɔ gɛrɛn na I yen? cɛ ka cɛ o bɛ se ka kɛ cogo di? Ne ka ne sɔrɔ baara la ne ka taa ka fɔ ko gɛrɛnna sigi e to baara la o bɛ se ka kɛ cogo di? Non an bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ ka misɔn de. Ma an bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ ka misɔn. Cɛ i kana n'i ka fini nɔgɔ sa. Non. I jɔ ne bɛ taa ji bɔ wa. I tɛ jɔ ne b'a bɔ i b'a sɔn. Ne bɛ ji bɔ i b'a sɔn. Gafu. Era tile fila ye. Wala yɛrɛ tile fila. Ne yɛrɛ tun bɛ wele ma souvent ni wele ka dɛsɛ min sɔrɔ wala. Téléphone tun bɛ kuran na de. Ne kun dimina dɛ. I man dabila ɲɛnɛman tɛ dɛ wa. O ye ɲamɛ siɲɛ wɛrɛ a ɲɔgɔn tɛna ye. Sinon su na plan. Su na plan tɛ cogo la. Frère. Ouais Maraka. Ça va? Wala alhamdulillah. O bɛ cogo di? Cɛ dugu position. Depuis ne nana n ka cɛ n yɛrɛ tɛ ka foyi faamu aw ka niveau in na yan. Jamana in actuellement ça ne va pas yɛrɛ i yɛrɛ ɲɛ b'a la cogo min na kɔni an bɛ ma alhamdulillah ne kɔni ka famille position bɛ cɛ min diya i ma. Non c'est bien o de kan ne yɛrɛ n ka business kun ɲagaminen don bolo dɔɔni. Ouais. I bɛ ka wari ci ka na baara ti ka kɛ wa. Donc o ye ne yɛrɛ ka 60 millions bɛɛ gâté cɛ fu. Cɛ muso t'a ɲɛnɛma ye. Walayi. O de kun gɛlɛya bɛ n kan dɔɔni mais n ye n débrouiller ka na pour que n m'olu récupérer quoi. N bɛ ka baara caman de kɛ sisan nin wagati. Bon i b'a dɔn ne tun y'a fɛ a mɛna kɛ n ka business plan monter o ma n'i ka conteneur na dɔrɔn bɛ signer. Yɔrɔ. Ouais Ahmed kan jumɛn bɛ yen? Voilà. Cɛw kun tununen don dɛ. Ko bɛɛ ka ɲi. Walayi n nana. Ko bɛɛ ka ɲi. Bien. I b'a? Ça va? Bien. N'i sigi y'a kɛ? Non i sigi yan. O ye o waati. Wale aw yɛrɛ ka misɛnnin. Kan b'a jumɛn b'aw la? Walayi zoro. Alhamdulillah an b'an débrouiller. Aw yɛrɛ don? Ça va bien? Musokɔrɔba don a bɛ yen? Bamusa. Bien. Bamusa. Cɛ i t'a jateminɛ k'i tigɛ bila balan na i ma ne yɛrɛ tun bɛ kɛ dɔrɔn de kɔnɔ. Dɔ butigi la ka teni dɔ san ka d'a ma dɛ. Non Bamusa tɛ taa. Cɛ Ahmed mun bɛ yen? Non Bamusa tɛ taa. Yani Bamusa tun ka na munna aw yɛrɛ ma se ka taa ten san? O ti ɲɛsira la Ahmed. I m'a faamu wa? Bamusa ka baara de don. Nafa wɛrɛ foyi t'a la o n ka cɛ i ma nafa wɛrɛ foyi de t'a la o donc n'a na o kelen don a bɛ bila balan na ou bien i yɛrɛ b'a jateminɛ a kan ka bɔ mun de bɛ yen? Non Prince jateminɛ quoi parce que aw filɛ nin ye jɔnmaa de ye quoi nin ye jɔnmaa de ye mais cogo di bi o m'aw sigilen bila yan Ahmed. Non vraiment Ahmed Bamusa tɛ ka taa. Ahmed. Oui. Ni position ta o tɛ ne nɔ ye koyi. E cɛ bɛ an tɛ position ko la o. Cɛ mais cɛ a jateminɛ imagine. O bɛɛ k'a ka taa te dɔrɔn sanga na dɔrɔn cɛ b'i sigi. a kan ka te sigi. Ouais. A kan ka te sigi. Cɛ n ka to e fana ka kuma yan. Mais cogo di? Bon Bamusa tɛ taa. Mun kama? Non a tɛ taa. Cɛ tɛ ka kɛ o. Lamɛn sa. Dɔ ti bila ninnu dɔw mana na. Ne denkura gɔyɔ la dɛ. Depuis quand? Ayi o tɛ sa e ma fɛn dɔ de faamu wa. Gɛrɛn na bɛɛ b'i place de dɔn quoi. Place ko t'a la. An bɛɛ tɛ mɔgɔninfin ye. An bɛɛ mɔgɔ ye. Ɔ n'an bɛɛ mɔgɔninfin ye aw bɛ dɔ fisaya dɔ ye cogo di? Ne kun ma ɲɛ ni mɔgɔ ma fisaya mɔgɔ ye sa sisan. Ne ye min kɛ ni fitinin yan. E bɛ bi de dɔn. Sigida la bɛɛ b'a dɔn. An bɛ bi de la o. Yani ka sini jɔra i b'a fɔ an bɛ bi de la o. O san kalo 12 dɛ bonnet rouge ni complet ni san kalo 12. Bon e b'a dɔn min la o Bamusa tɛ se ka taa. Amadu an ka cɛ o kuma de dɛ. A tɛ se ka taa. O kuma de. Non a tɛ se ka taa. O kuma de sa. A tɛ se ka taa. Mara n jateminɛ ma kuma mɛrɛ fɛ k'i da bɔ naba. Bon ne tɛ n da bɔ a la. Bamusa. Non ne tɛ n da bɔ a la. Ayi non. Ayi sisan a ye faamuya kɛ sa. O tɛ kɛ. Ko prince ko ka tɛgɛ sukoro bi a tɛ se ka taa a tɛ taa. N'o yɛrɛ bɛ taa sisan bɔn lamɛn sa sisan mais Bamusa ma kuma min kɛ o.
I mean, if I do the ala select, I made it down one. Okay, okay, boy. Ijo. Mogo doge, o mana ifana ti mogo. A to ka mel. Safianto dabaro be ala de bulu. Ahmed, Mais mna zana gelen fi. Ni ye demsen fitini fana woni sale kono bulbulu. Adaga ne bala suno afana bay bominge. O ka chana ta ya to ni ngata ni nawo. Bo I ka zana ne. Même I ka zana ni famu wa ne te fe ka famu. Voilà, ni teta wa dun teta fana. Badu nga ngata re. Voilà, Ahmed. Merci la kobita. Anga ko no anga bigira anga chi parce que nenye be mina solution ta la note wa anga garanti. No, mara no, parce que awani kuma nunga chane mara. No ne bitaka. A to ne gataka. No isi sa, isi. Parce que nous nunga chane ma quoi. Vraiment. Tabi kila ko press côté. Olu ko ka tin soro di mara. Il donna doro. C'est quoi ça? Omu dogama. Kuma era diyan ni gaba. Omu dogama. Dogama de do. La favara tala ogo we. La favara tala ogo. Donc, na o kelen ro abi block ko nyama. Man so. Misan so. Ahmed. Ça va. Bachite. Eh. Na basile. Somo. Baka hera kana. Mena rabem. Eh. Mena rabem. Be chaji ta kana. Aw. Agera fama yere. Ko bachite. Bashi foiti alhamdulillah. Aba. E yere dun. Alhamdulillah. Eh. Aba sele. Fama. Doni. Ibe barala donne. Awo me ka tasuma nyaga. Le taram na daga sigi. O kan. O kan hele. E yere somogo dun. O be Franci bashi foitu la. E ku ba na limai. Takalin sancha be don bore. Abete. Ku yere be na atime kwa. Ku mi voyage ko nu ku fle Franci ko nu ma nogon kwa. Ama nogon sane. U be na atime kwa. Yoro be da. Yala ma bashi foike. Ala sona. Ola ka dunu nu. Amina rabbi amen. Ala wo do mne. Amina. Bamusa du? Akumena ko sona ya fe. Awo. D'accord. Me la na be kwa. Awo. Na tebe ko fe karen na jabe soro yi. Awo ma mena falo. Awo. Lai chenin me mo bunya. Chenche. Ki deme ka noko son. O ma yetne la. An fere kolon yɛrɛ tɛ kuma de pomper ma an ka ji bɛɛ b'o robinet la fɛn bɛɛ an cɛ ne taara dɛmɛ ka ji bɔ an tɛgɛ tiɲɛ an cɛ ou bien faut pas te ya Mohamed net cɛ Bamsa Ahmed ça va ci feerela ma a ka fisa I yɛrɛ kun bɛna n ja tigɛ o ko bɛ cogo di n'a tɛ cogo la ci kelen sigilen bɛ miiri na mun de b'i la tiɲɛ don n yɛrɛ kun bɛ nakɔ sɔn na bon n sɛgɛnna n bɔra ka na n sigi yan dɔrɔn de ka n yɛrɛ lafiya dɔɔnin ne bɔra musokɔrɔba fɛ yen k'i tun bɛ nakɔ sɔn na ne fɔra i kɔ ye wa awɔ ne tun bɛ yen nɔ mais ne bɔra wagati min na a ma bɔ a kalama parce que ne bɔra sɔrɔ a tun bɛ so kɔnɔ yɔrɔ awɔ cɛ a kɛra cogo di an yɛrɛ tɛgɛ ye gɛrɛn na sa kab'o donna mankan min kɛra o ni sisan cɛ an tigi ye mun de b'i la non Ahmed foyi tɛ yen nɔ seulement dɔrɔn kow de cayalen don non ka cɛ m'i faamu halisa tiɲɛ fɔ n ye tiɲɛ fɔ n ye e ni ne ni ɲɔgɔn cɛ jogo na tɛ yen Ahmed ouais n'i ko n ka tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ fɛ teriya la man kan tɛ ka dogo i la wallahi parce que ne denmisɛnnin teri yɛrɛ de tiɲɛ don ko ɲɛ bɛ ɲɛ yira ɲɛ tɛ ɲɛ fara ne ni gɛrɛnna denw ka ɲɔgɔn dɔn o sɔrɔla e sababu la vraiment bon ko dɔw bɛ yen nɔ a man di ne ye tiɲɛ yɛrɛ la e ni mɔgɔw fɛnɛ ka bila ɲɔgɔn na ne bamusa sababu la parce que kɛlɛ min kɛra gɛrɛn na o don na o tiɲɛ na i ni pɛnɛsi ka kɛlɛ o don a kɛra a ma diya ne tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la a ma diya ne bon o de kama ne fɛnɛ y'a décidé kuma dɔ la ka to n ka to ka n sigi n kelen na o fɛnɛ ka fisa ni n taalen gɛrɛn na parce que a man di n ye mɔgɔw ka kɛlɛ kɛ ne nɔfɛ bamusa wala n bɛ fɛ i k'u bɛɛ to yen halisa an ka taa gɛrɛn na an ka to ka baro kɛ o de ka di ne ye Ahmed i ye ne terikɛ ne tɛ se ka ban i bolo nka ni ye n taatɔ ye gɛrɛn na
a ka di n ye fana i ka layiru kelen ta n ye ko fo ka taa min kɛ i tɛ kɛlɛ kɛ ne bamusa nɔfɛ tuguni. No bamusa o ti ka kɛ o joma dɔ fana ti ka kɛ la gɛrɛ na ne ɲɛna cɛ deli ka gɛlɛn o ma teriya ka gɛlɛn o ma ko dɔw bɛ yen ne fana ti sɔn olu ka kɛ ne ɲɛna ka e balolen to o ti ka kɛ o o fana ye tiɲɛ mɛ n'ala ko ko min bɛ kɛ wagati min na mɔgɔ si bolo se ka ala ka tile bɔlen bali nka n y'a faamu maa dɔ i ka layiru ta ne k'i tɛna kɛlɛ kɛ ne nɔfɛ o kuma in fɔlen a bɛ ka gɛlɛya i ma turu mɛ i kama ne bɛna taa gɛrɛ na problème t'a la n y'a faamuya bon an k'o bɛɛ to yen sa an ka taa n terikɛ dɔ bɛ yen an ka gɛrɛn ka taga yen to yen n terikɛ dɔ bɛ yen an ka t'o fɛ yen i y'a faamu awɔ bi i y'a faamu an ka cɛ an bɛ ka taa n terikɛ min fɛ yen fana ye mɔgɔ ɲɛnamaba de ye walayi an bɛ depuis ne ye ɲɔgɔn dɔn cɛ ne ma deli k'e manamana mɔgɔ fana nɔfɛ o bon diɲɛlatigɛ y'o de o sababu tɛ yan diɲɛ o fana bɛ ten tɔ wala bamusa ne f'i k'i ɲininka kumakan kelen de la e bɛ baara jumɛn de fɛ amerikɛnw ɲininkali diyara n ye kojugu parce que ne yɛrɛ ne tun bɛ kalan na bon ne yɛrɛ kun ka objectif kun ye ka se ka kɛ docteur mais e yɛrɛ b'a dɔn jamana in kɔnɔ sisan nɔ fantanden ka kalan man nɔgɔn effectivement bon ne fa kun bɛ ne ka kalo sara o yɛrɛ o fatura cogoya min na e yɛrɛ bɔr'o kalama bon musokɔrɔba kun bɛ to ka fini ni fɛnw k'u sara la bon ale fɛnɛ nana dɛsɛ e yɛrɛ i ye kalo sara caman sara bon kalan ma se ka ɲɛ o de kama ne ye kalan bila mais a tun ka di ne ye bon ka kɛ sɔrɔdasi de non bamusa o diyara n ye n tɔntɔn dɔ bɛ yen n bɛ t'i yira o la o fana ye jalatigiba de ye jɔyɔrɔbatigi de don n bɛ t'i yira o la ni ala sɔnna n b'i dɛmɛ e bɛ se ka ne dɛmɛ ne ka kɛ sɔrɔdasi n seko ni damayira bɛɛ lajɛlen na mais n'o kɛra o bɛ diya ne kojugu ni ala ma basi foyi kɛ parce que jamana in kɔnɔna na a ka di ne kun kojugu ne kana n'a sa ne bamusa ne kana n'a sa ka sɔrɔ ne ma se ka ko dɔ kɛ faso non kana jɔrɔ la yɛrɛ kana jɔrɔ la kana hami o la ni ala sɔnna o kɛ i komi na fɔ o kɛlen don n dalen don i la i y'a faamu i ye layiru caman ta n y'olu bɔ a sira kan bon n b'a dɔn fana ɲɛmɔgɔ i bɛ se ka nin fana ni ala sɔnna o bɛ kɛ